sababu lillahi kureshi sɛbɛ siɲɛ 99 kana dafa kɛmɛ na dɛ a y'a lamɛn i b'a nasi tila fila ye lillahi kureshi a y'a sɛbɛ siɲɛ 99 ne bɛ kureshi dalu d'i ma bi n'i y'a kɛ a bɛ kɛ parce que n bɛ se ka n sigi yan nɔ a kɛmɛ bɛ na mais n bɛna damadɔ de d'i ma min b'i nafa joona lillahi kureshi i b'a sɛbɛ siɲɛ 99 i b'a nasi tila fila ye i da m'i ka du kɔnɔ mɔgɔ min na min bɛ minɛn ko n'i y'a nasi tila fila ye e yɛrɛ b'i nasi kelen k'i koliji la tile 9 nasi tilan kelen i b'a di i ka minɛnkolaw ma u bɛ dumuni tobi minɛn minnu na ani dumuni bɛ kɛ minɛn min kɔnɔ u b'a kɛ olu koliji la tile 9 billahi a kɛ dumuni min bɛna kɛ o kɔnɔ i ti dɛsɛ a la diɲɛ kɔnɔ a ti fɔ ko kɔngɔ b'i ka so k'o minɛn ninnu to i ka du kɔnɔ a ti kɛ lillahi kureshi karamɔgɔkɛ dɔnni bɛ yen sa awɔ ayi non ça fait n bɛna fɛn dɔ de f'i ye ala ko segere n'i ye segere dɔn i lafiyara i y'a faamu lillahi kureshi a y'a sɛbɛ siɲɛ 99 i b'o karamɔgɔkɛ ni hakikaw dɔ ye awɔ e ko ala yɛrɛ de y'a dɔnni di ne ma i y'a faamu o la ni ne y'a d'e ma a ti foyi bɔ ne na o parce que dɔw bɛ yen nɔ yɔrɔ mɔgɔ dɔw b'a fɔ ne tɛna 2 furu ne tɛ 3 furu ne tɛ fɛ ka den caman dɔrɔn dɔw yɛrɛ sen de dahirimɛ na maa kelen n'a ma taa dumuni kɛ mɔgɔw fɛ a tɛ balo mais mɔgɔ dɔ bɛ maa ba kelen balo a dɔw bɛ cɛw tɛ kelen ye wallahi billahi a y'a ta lillahi kureshi a b'a sɛbɛn siɲɛ 99 k'a nasi tila fila ye n'i y'a nasi tila fila ye nasi tila kelen i b'i k'o la tile 9 i b'a k'i koliji la tila kelen i b'a di i ka minɛnkola ma ko n'i bɛ minɛnko ji in dɛ nin k'a la wallahi n'a ye tile 9 k'a la o minɛn ninnu fo n'olu bɔra du kɔnɔ n'o tɛ dumuni min bɛna k'olu kɔnɔ a tɛ jɔ a y'a fɔ ko kelen lillahi kureshi n'i ka du kɔnɔ sisan n'i bɛ fɛ i ka sinamusomaw k'u ka ɲɔgɔn kunkolo digi yɔrɔ bɛn da y'a ka ɲɔgɔn kunkolo digi dɔw kɛra waritigi u ka wari tiɲɛ sababu kɛra muso fila ta ye sinamusomaw ma bɛn a tora de b'a f'i ye n bɛ dalu d'i ma sisan ne ni kuranɛ cɛ sini bi ka tɛnɛ n'i bɛ se k'a sɛbɛn su in na a kɛ su in na i k'a kɛ n galen na alikuranɛ na a bɛ kɛ bilahi talahi dalu filɛ a ditɔ filɛ o ma kuranɛ kɔnɔ ayatullah karamɔgɔkɛ mɔriden kɔni n bɛna min f'i ye mɔriden dalu ɲini mɔriden a ye dalu ɲini a ka dalu kɛ Ismaël Dramé de tun bɛ nin fɔ a ye nin do fɔlɔ i y'a faamu ala barika la a ye sɔn mɔriden a ye dalu ɲini kuranɛ filɛ nin n bɛna dalu d'aw ma kuranɛ filɛ nin bɛn tɛ mɔgɔ dɔw ka so fitinɛ bɛ mɔgɔ dɔw ka so a kuranɛ filɛ n bɛna dalu d'aw ma a y'a kɛ mɔgɔ dɔw b'a fɔ ko kuranɛ ka suma o tɛ nin yɔrɔ ninnu ye n y'a fɔ a ye ayi non yɔrɔ b'a fɔ ten tiɲɛ tɛ ko atele ko minnu ko kuranɛ ka suma ko sini k'u ka nin kɛ sini u k'a kɛ n'u y'a kɛ sini n'u y'a kɛ sɔgɔmada fɛ wula b'a sɔrɔ a jaabira kuranɛ don a ditɔ filɛ u ma fɛn tɛ nin tɛ yiri ye dɛ ayi nin ye kuranɛ ye a kɛ wa a bɛ kɛ i ma da ko caman na n'i ye nin kɛ i bɛ da la ala k'an bɛ sɔn a ma a ye tulayi lamɛn ne de bɛ dalu d'aw ma Seydou Ousmane Madani Haidara ka kalanden don wallahi an bɛ waso ni Haidara ye ala ka Mamadu ni maa seri ma ko a ka du kɔnɔ ko bɛnden ko futinɛ bɛ yen i b'o mɔgɔ yɛrɛ bɛ kɛ mɔrɛ n'a ɲɔgɔnnaw de kan n'i taara nin ɲɔgɔnna futinɛw sɔrɔ i bɛ dutigi wele k'a den kɛrɛfɛ a barata ne yɛrɛ bɛ ko dɔ la n bɛna fɛn dɔ f'i ye t'o kɛ n'i ye nin kɛ dɔrɔn i bɛ k'a ka mɔrɛ ye i bɛ lillahi kureshi sɛbɛn siɲɛ 333 f'a k'a faamu a ka 313 in ko tɛ dɛ 333 voilà parce que n'i ye 300 fɔ dɔrɔn hakili bɛ na ko kɛra 313 i bɛ taa o de sɛbɛn o tɛ dɛ nin bɛ sɛbɛn 3 de la 333 lillahi kureshi assurance sɛbɛn n'i ma se o la a sɛbɛn 33 n'i ma se o la a sɛbɛn 3 mais mɔgɔw ka dugawu minɛ tɛ kelen o de la n ye 333 f'i ye parce que mɔgɔ dɔw fɛ futinɛ ka jugu mɔgɔ dɔw ka entreprise futinɛ ka jugu mɔgɔ dɔw ka dugu futinɛ ka jugu n'i bɛ fɛ a ka ban n'i ye nasi in sɔrɔ sisan i bɛna tasuma ɲaga a lamɛn dɛ i bɛ tasuma ɲaga ba k'i sigi ka nasi in kɛ ji la sisan ji min bɛ se ka tasuma in faga a y'a lamɛn i b'a fɔ ala nin tasuma in ka kala ala ne muso ni ɲɔgɔn cɛ sinamusoman ninnu cɛ ka kala bi walima
karisa ni karisa cɛ furu ɲɔgɔnya na cɛ n'a muso cɛ u cɛ ka kala bi walima dɔgɔ n'a kɔrɔ cɛ a ka kala bi walima nin du in ka kala bi walima nin dugu in ka kala bi walima baara yɔrɔ ka kala bi i b'o fɔ tasuma in kunna nka i b'a fɔ ala ne ye kuranɛ nasi in ta ni a lamɛn dɛ a bɛ fɔ cogo min na ala ni silamɛw ma se ka jɛn alikaaba kɔ ala karisa kana jɛn karisa kɔ ala ni alikaaba ma se ka silamɛw gɛn karisa kana se ka karisa gɛn a bilahi talahi a lamɛn i b'a fɔ ala ni silamɛw ma se ka jɛn alikaaba kana fɔ makan dɛ silamɛw bɛ jɛn makan kɔ dɛ u t'i jɛn alikaaba de kɔnɔ parce que n'i m'a fɛ i b'a fɔ ko silamɛw ma jɛn makan kɔ silamɛw bɛ jɛn makan kɔ dɛ kira jɛnna makan kɔ ka taa madinɛ mais kira ma jɛn alikaaba kɔ dɛ don min na se sɔrɔ a nana ka alikaaba nɔfɛ silamɛ tɛ jɛn alikaaba kɔ n ye nin ye wabiya n ye tan dɔ ye o y'a alikaaba munumunu yɔrɔ la o tɛ yen koyi a bɛɛ de b'a munumunu hali taabolo ko tɛ jigin a kɔnɔ ye n ka maga alikaaba la o de bɛ na i b'a fɔ ala ni silamɛw ma se ka jɛn alikaaba kɔ karisa kana se ka jɛn karisa ala ni alikaaba fana ma se ka silamɛw gɛn dabɛ sogun ba bɛ maa gɛn o tuma na ni alikaaba ma se ka silamɛw gɛn karisa kana se ka karisa gɛn i bɛ ji in ta k'a kɛ ka tasuma in fa n'i ye tasuma in fa sarabow t'a dingɛ sen k'a don a kɔnɔ n'o sarabo kelen fo ni dɔ taara dingɛ wuguba k'o ta k'o bila tasuma na ɲɔ tɛ futinɛ banna nin ye sigiriw ye a kɛ sini a bɛ ja a bɛ sini nin ye kuranɛ i y'a faamu wa ala k'an dɛmɛ atila bɛ ninnu dabuma i y'a mɛn mɔriya ninnu de koyi n m'a fɔ ko mɔgɔ wɛrɛw tɛ kojugu wɛrɛw kɛ anw kɔni anw t'o wugu kɔnɔ a dalu bɛ n bolo dɛ kojugu dalu bɛ n bolo bɛ sini suma na haidara ko k'anw k'an yɛrɛ ɲɛ ko n'an y'an ɲɛ ko sini b'an ɲɛ an bɛ haidara fo n'o tɛ ne bɛ se ko caman na ko n y'o f'i ye o awɔ i bi na sisan ko kilisi tɛ tiɲɛ ye dɔrɔn ne b'a fɔ kilisi tɛ tiɲɛ n bɛ n tɛgɛ da i kan kilisi tɛ tiɲɛ alhamdulilah taa i ka so i bɛ dɔgɔkun kelen kɛ dumuni mɔna i bɛ taa fo n'i ka entreprise ni miliyari b'i bolo ne ye kilisi fɔ ka n bolo da i kan ne ni kuranɛ cɛ n bolo filɛ kuranɛ min kan a bɛɛ ni kuranɛ cɛ i mɛnne ye san kelen ni miliyari b'i bolo n'a ma ban i bɛ daji tungun da ko filɛ tɛ fila ye ne mɔkɛ min y'a di ne ma musa jarakɛ ne mɔmuso in ale baden dɔgɔnin de y'a di yan entreprise ba dɔ de nana u ka yɔrɔ la yen ka na ni fɛnba dɔ ye fɛn in kan ka d'ale ma u nana min k'a la i b'a dɔn k'a ma kalan ko a tɛ se k'a baara ko a tɛ d'a ma o de bɛ kɛ bamanan na u taa bamanan jarakala k'a dasi a ko n y'a mɛn olu nana n'u ka sannifɛn dɔ ye entreprise nana ka sannifɛn dɔ a bɛ miliyari bɔ k'a cɛ a taara a bolo d'a kan ka kuma in fɔ ka taa ka so wallahi o kuru in kɔnɔ wallahi sabe ko a sa yɛlɛmana k'o fɛn to o kuru in kɔnɔ maa si ma se k'i bolo don fɛn in na ko an k'a kɛ tan fo a tiɲɛna o la ne bɔlen sisan ka taa yɔrɔ la ka taa a ko hey a ko na yan a ko n bɛna dalilu d'i ma ka yirijala yɛlɛma k'o kɛ yirikɛnɛ ye a ko n b'o dalilu d'i ma ne ko n k'o bɛ diya n ye a ko nka n'i ye yiri dɔw kɛ kɛnɛ ye yiri dɔw ye fitiri wale dɛ i tɛna n k'a jala d'i ma ne ko waa cɛ ne mɔkɛ ninnu karamɔgɔkɛ ala ye ne sɔn mɔkɛw la o ala tɛ bɛɛ sɔn mɔkɛ la koyi dɔw kɔni ta ye n fa ba bɛ yen walima n ba fa bɛ yen nka mɔkɛ t'u fɛ a bɛ ne fɛ dɛ n fa ba bɛ yen ayi ne ta t'o ye ne mɔmuso wala min y'i lamɔ kɔni